Aw ni yan bi ta ye steak ye. Ne yɛrɛ bɛ n ka steak dilan cogo min na, n bɛn'o de yira aw la bi. Aw bisimila. Walasa ka steak dilan, an mago bɛ jɔ misisogo la. N bɛna steak min dilan bi, ale bɛ dilan ni misisogo de ye. An b'an ka misisogo ta, an b'a falaka falaka ninnu, an b'olu bɛɛ bɔ a la. Ani tulu minnu b'a la, an b'olu bɛɛ bɔ a la. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na. Ne ka misisogo in bɛ i n'a fɔ kilo 1 ni tila. N'a sɔrɔla i bɛ se ka misisogo buba yɛrɛ sɔrɔ, o y'a ɲuman ye. Nka ne y'o ɲini ka dɛsɛ, ne m'o sɔrɔ. Ne ta ninnu bɔlen don ɲɔgɔn na dɔɔnin. An b'a falaka falaka ninnu bɛɛ bɔ a la. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min. A baara ma nɔgɔn dɔɔnin, nka a dundala ka di o. Camancɛ falaka, kɛrɛdala falaka, i kana na ɲinɛ a si kɔ. I b'a bɛɛ bɔ a la. I n'a fɔ ne yɛrɛ kɛlen don ka n da in kɛ cogo min na. An ka sogow falakaw bɛɛ bɔlen a la k'a ɲɛ. Camanba bɔlen falakaw la, an b'a tigɛ nin tigɛ cogo in na. An b'a tigɛ k'a cɛ fɛrɛ dɔɔnin. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na. I k'i tɛgɛ cogoya dɔn dɛ, ɲani muru b'i tɛgɛ sɔrɔ. Steak dilancogo wɛrɛw bɛ yen nɔ, n'Ala ka jɛ ye, don n'a nataw la, an b'olu fana kɛ. An ɲɛ tɛ nin na, nin da baara ɲɛna. An b'a bɛɛ kɛ tan dɔ. I n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na. Ne ni maanaw ja in b'an dɛmɛ kosɛbɛ dɛ. Baara ɲɛna. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la, a bɛɛ bɔ bɔra ɲɔgɔn na ka ɲɛ. A bɛɛ cɛfɛrɛla a cɛfɛrɛ cogo ɲuman na. An bɛ nin bila kɛrɛfɛ sisan ka sɔrɔ ka nafɛnw yira. Mago bɛ se nafɛn minnu ma. Ne ni maanaw bi, aw bɛna épice kura ye dɛ, ale ka d'a la kojugu. Nafɛnw na, an mago bɛ se layi ma. Layi kuru 4 bɔɲɔgɔnko. Foronto ni filaw ko ko danda. Ayiwa, nin fana ye foronto fasugu dɔ ye, o tɛ poivron ye. Poivron tɛmɛnen kɔfɛ, an mago bɛ jɔ persil fana na. An b'olu ta sisan k'olu sin. Olu sinnen ɲɛnen, an b'o k'an ka sogo la. O tɛmɛnen kɔfɛ, ne ka nin nafɛnmugu in ye nafɛnmugu 3 de sinnen ye ɲɔgɔn na tan dɔ. I n'a fɔ curry, i n'a fɔ layi, i n'a fɔ coriandre muli mugu. Nafɛnko tɛ baasi ye. N'a sɔrɔla nafɛnmugu min ka di i yɛrɛ ye, komi mɔgɔw ka guw tɛ kelen ye, i yɛrɛ bɛ se k'i ka nafɛnmugu choisilen k'a la. A bɛɛ n'a ja bɛ ɲɔgɔn na. Poivre mugu dɔɔnin, i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. N ye épice kurako min ɲɛfɔ an ɲɛna, faransɛkan la n'u b'a fɔ a ma ko aneth. N'i ma fili, angilɛkan na ko dill wa n t'a dɔn jumɛn de. Ne ni maanaw di bɛrɛ dɔw ko ninnu na dɛ. Ale ka di kosɛbɛ jenimafɛn ninnu na. An bɛ kɔgɔ dɔ fana k'a la. I b'o kɛ k'o bɛn i yɛrɛ sago ma. Moutarde cuillère ba ɲɛ 1. Vinaigre fana cuillère ba ɲɛ 1 bɔɲɔgɔnko. I kana a caya. Ɲana a bɛ kumu, moutarde yɛrɛ kumunen don. An b'a ɲaami ɲaami ɲɔgɔn na sisan. K'a to an bɛ k'a ɲaami, n bɛ n da bila épice kura in na, n'o ye aneth ye. N t'a dɔn n'o tɔgɔ ni n bɛ k'a tɔgɔ jɔnjɔn fɔ tan dɔ. Basabu, ne yɛrɛ fɛ épice kura don. Ne y'a dɔn sisan a ma mɛn kosɛbɛ. Ne ni maanaw, a ka di fɛn caman na dɛ. Maa minnu bɛ cornichon dɔn, maa minnu bɛ cornichon dun kosɛbɛ, i bɛ kasani dɔ santi cornichon na n'i b'a dun. Aneth in de kasa don. A ka di dumuniw na kosɛbɛ. A ka di fɛn jenidaw la, wa a ka di i n'a fɔ nin steak in yɛrɛ min filɛ nin ye. A b'a ja kojugu. N'a t'i bolo, diyagoya tɛ. N'i y'a sɔrɔ fan min fɛ don min na, i na to k'a lajɛ i ka dunfɛnw na. A ɲaaminen ɲɛnen, n'a sɔrɔla frigo t'i bolo, e b'i ta dan ɛri 4, ɛri 3 bɔɲɔgɔnko ma. I b'o da kɛrɛfɛla la. Foyi tɛ k'a la. Nka n'a sɔrɔla frigo b'i bolo, i bɛ se k'a tɛmɛ o kan. Maa dɔw b'a bila a ka sunɔgɔ fo ɛri 12 bɔɲɔgɔnko. Ne ta in, ne y'a dan ɛri 4 ma. Ni ɛri 4 sera dɔrɔn, an b'a yira. Kuma dɔw la, n'a sɔrɔla i y'a bila frigo de kɔnɔna na, n'i y'i jɔ dɔɔnin fɔlɔ, i b'a bɔ frigo kɔnɔ k'a da kɛrɛfɛ miniti 30 bɔɲɔgɔnko. I b'i jɔ dɔɔnin fɔlɔ, n'o miniti 30 sera waati min na, i bɛ sɔrɔ k'a yiranni daminɛ. O fana n'a gu bɛ ɲɔgɔn na. Nka n'i pereselen don, i bɛ se k'a yiran ten dɔ. Baasi foyi t'a la. Ne ye tulu litiri tilancɛ de k'a la. Nka ne tɛna tulu in to n da kɔrɔ, n b'a yiran dɔrɔn k'a bɔ. Ne fɛmanw filila, tulu litiri tilancɛ tɛ, tulu kari bɔɲɔgɔnko de don. Maa kɔni n'i bɛ ji kɔni min i bɛ fili. Ne ni maanaw a ye yafa n ma o yɔrɔ la. An b'a yiran sisan, ji tɛ k'a la dɛ, ji min bɛ bɔ a la o yɛrɛ de b'a mɔ. Steak mɔnenba ka di maa dɔw ye i n'a fɔ steak bɛrɛbɛnnen ka di maa dɔw ye. Ne ta in kɔni ne tɛ ji foyi k'a la, nka n'a sɔrɔla sogo mɔnenba de ka di ye, i bɛ se ka ji dɔɔni fara i ta kan walasa i ta in ka mɔ ka se a dan na. Ne kɔni ta in ne ma ji foyi k'a la. Ji min bɔra a yɛrɛ la, a tobira n'o de ye, k'a mɔ n'o de ye, ka tila tuguni k'a yiran n'o ye. O kɛra a bannen ye. K'a to a bɛ ka yiran, a malasali ti diyagoya ye kuma bɛɛ, nka n'i tora k'a malasa fana, o ka fisa a ko la. K'a to an ka sogo bɛ ka yiran, an bɛ jaba bɔɲɔgɔnko ta. An b'o tigɛ k'o kɛ tigɛtigɛ cogo ye, tigɛtigɛ cogo min ka d'an ye. Ne ye marinadi fɛn o fɛn kɛ sogo in na, maa dɔw bɛ tila tuguni ka segin k'o bɛɛ kɛ jaba in na, nka ne yɛrɛ kɔni bolo o ye ko wɛrɛ ye. Ne tɛ marinadi wɛrɛ k'a la bilen. N'a sɔrɔla a ka di i ye, ko marinadiba ka di i ye kow la, i bɛ se ka a kɛ o kɛcogo in na. An ka sogo ji jara, an b'a yiran sisan fo k'a doore. O tɛ k'a ɲɛ bilen dɔɔni ya. A doorelen ɲɛni, an bɛ tulu in bɛɛ bɔ a kɔrɔla la sisan, nka an bɛ tulu dɔɔni don a kɔrɔ. Tulu hakɛya min ka di i ye, i bɛ se ka o to a kɔrɔla la. Ne kɔni bɛ tulu caman bɔ a kɔrɔ dɛ. Tulu bɔlen ɲɛni a kɔrɔ dɔrɔn, an bɛ sin ka jaba in da ten dɔ k'o k'a sanfɛla la. N'a sɔrɔla a ɲɛ curunnen don i ɲɛkɔrɔla la dɔɔni, i n'a fɔ ne ta in bɛ cogo min na, i bɛ se ka mutardi dɔɔni fara a kan, i n'a fɔ ne y'a kɛ nin cogoya in na cogo min. Nka n'a sɔrɔla a ɲɛ ka ɲi nɔ, i kana na mutardi wɛrɛ fara a kan, ɲana a bɛ kumu dɔɔni. An b'a n'o malasa ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ k'an ka tasa in sanango k'o ji k'a la. I t'a ji caya dɛ, i b'a ji kɛ fitinininin ye dɔrɔn walasa jaba in kolo ka fa dɔɔni. Jaba kolo fa ko fana na mɔgɔw ka gu tɛ kelen ye. Mɔgɔ dɔw bɛ jaba kolo fa f'a ka sa. Ne tɛ n da kɛ ten nɔ, ne bɛ n ka jaba kolo fa dɔɔni dɔrɔn ka sin k'a bɔ ten dɔ. A tɛ miniti tan bɔɲɔgɔnko an ka jaba kolo fara ka kɛ an sago ye. An ka steak sera dɛ ni nin maanaw. E ko nin ti kɛ maa caman da makan gɔyɔ ye. Ni video in diyara i ye, i bɛ se k'a kolonkolon i fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'a sɔrɔla hali sisan i abonné nin tɛ, i abonné walasa ko caman kana f'i kɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogo min na ni nin maanaw, k'a kɔnɔnani kɛ bilenmani ye tan dɔ, o de ka di ne ye. Nka mɔgɔw ka gu tɛ kelen ye. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don hɛrɛ makɔnɔ. I abonné sa walasa ko tɔw kana na f'i kɔ.